ɲɛ 17 studio biduruni sabanan kɔnɔna na VOA soba la Washington DC Malikura kɛnɛ dayɛlɛnkan ye nin ye bi jumadonya in na septembre kalo tile 20 san 2024 ani 24 an ka kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ka kɛɲɛ ni lakana taabolow ye Mali jamana kɔnɔna la Georges Atino bɛna jatigɛ wale mɔgɔw ka dankari minnu kɛra gendarmew ka kalanso kan septembre kalo tile 17 la san 2024 na kɔw lakali an ye ka tɛmɛ n'o hakilina kelenw ye a yirala k'a fɔ ko Bamakɔ garabali 7 ɲɔgɔnna fɛnɛ datugura Mali marakɛlaw fɛ. Ka fara o kan an bɛna malidenw ka jaabiw n'u ka hakilinaw di aw ma ka kɛɲɛ ni mawuludu seliw la ɲɛnamayaliw ye jatigɛ wale mɔgɔw ka nin waleya ninnu kɔfɛ. Burkina kɛlɛɲɛbolila bayirika caman de bolila k'i kunda Mahu sigida kan Sikaso maraw la an ka lasilikɛla Hawa Bamba ale bɛna détail di an ma jɛmukan kɔnɔna la. Uranda ye boloci campagne daminɛ kulezon bana kan min kɛlen bɛ ka lamaga bila nin waati in na farafina jamanaw kan. An bɛna Sanu Jɛnɛba ka lakaliw laseliw kɛ aw ye bi a bɛ kumala denɲɛni fitininw ka bana an'u ka fariganw kan u ka wolo tile damadɔ fɔlɔw kɔnɔna la ka sɔrɔ ka na a kuncɛ n'an ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ ye ni Siyaka Tarawele ka laseliw ye. An ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye sisan an bɛna tɛmɛ n'a kunnafoni ye ayiwa a yirala k'a fɔ ko sani an k'a daminɛ an bɛna Georges Atino an bɛna a lamɛn a bɛna septembre kalo tile 17 dansagokɛlaw ka gosili min kɛra Bamakɔ gendarmew ka kalanso kan kɔ lakali an ye kunnafoni laban minnu b'a kɔnɔna la Georges Atino. Yala mɔgɔ joli bɔnɛna u ni la bingani senfɛ taratadenw ka ɲɛsin gendarmew ka kalanso ma Falajɛ ani Bamakɔ pankuru jigiso ma tile damadɔni bingani kɔfɛ hali bi Mali marabaw kɔni ma jate jɔnjɔn di o kan hali n'o y'a sɔrɔ u y'a lakodɔn k'a fɔ ko maa dɔw kɔni bɔnɛna u ni la ani ko dɔw joginna nka joli u ma o kunnafoni perepere latigɛ an ye wele sama diriba ma ni o ye Mali kɛlɛbolo ka kunnafoni lase barada ye olu ko k'olu tɛ se ka kunnafoni di o kan wa ko yamaruya tɛ olu bolo nka kɛnɛya tigilama dɔw kɔni olu y'a lase k'a fɔ ko maa min kɔni bɔnɛna u ni la bingani senfɛ k'a ka ca ni maa 20 ye jatigɛwalekulu JINIM ni olu ye Al-Qaida ka bolofara ye Sahel jamanaw kɔnɔ olu yɛrɛ mun y'a lase k'a fɔ k'olu de nɔ ye bingani ye olu ko k'olu ka mɔgɔ min kɔni bɔnɛna u ni la ko bɛ taa ni mɔgɔ 10 ani kɔ ye nka kunnafoni wɛrɛ ma di o kun kan Bamakɔ kunnafoni di gafe dɔw olu yɛrɛ fana y'a lase k'a fɔ alamisadon u ka gafe dakun na ko a maa mun kɔni bɔnɛna u ni na lakana tigilamaw ka a fan fɛ ko bɛ caya ni mɔgɔ 50 ɲɔgɔn ye hali n'o y'a sɔrɔ kunnafoni kɔni o ma sɛmɛtiya wa Mali marabaw fana ma sɔsɔli kɛ ani kuma wɛrɛ fɔ ka ɲɛsin o kunnafoni di gafe ka a kuma ma furawa kunnafoni di gafe ni o ye leçon ye olu fana lase k'a fɔ ko a maaw kɔni sara bingani senfɛ nka hakɛya kɔni o ma perepere latigɛ hali bi kunu a maa minnu kɔni bɔnɛna kɛnɛ sigira ka tasibila kɛ ka ɲɛsin olu ma nka o kɛnɛ o tun dayɛlɛlen tɛ bɛɛ lajɛlen ye. Ka tɛmɛ ne ni hakilina kelenw ye tile 3 dansagokɛlaw ka gosili kɔfɛ Bamakɔ commune 6nan kɔnɔna la gendarmew ka kalanso kan Bamakɔ gouverneur ale ye danatigɛli kɛ ka garabali sugu 7 ɲɔgɔnna datugu kunungo a sɛbɛn bɔra Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka bɔ Bamakɔ lamɛn a kan. Yasa ka lakana yɛrɛ kologiriya kosɛbɛ Bamakɔ n'a lamini na fɛrɛ ni dabaliw kɔni bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka sigi sen kan ni waati in na jamana marabagaw fɛ Bamakɔ gouverneur ale ye laseli kɛ kunu ko baaraw daminɛna u fɛ ni ka bagan sugu 7 k'o datugu ka waati kɛ ko sariya tala o koɲaw kan a sugu 7 la Lafiyabugu kɔda o bagan sugu b'a la min yɛrɛ tegunnen don Bamakɔ sigida 4nan na Sabalibugu bagan sugu o fɛnɛ b'a la min yɛrɛ tegunnen don Bamakɔ sigida 5nan na fo ka taa se Falajɛ bagan sugu ma min yɛrɛ bɛ wele ko Soloba ani Pankuru jigisoba o masurunya bagan sugu k'o fara Niamana bagan sugu kan min yɛrɛ bɛ Kulukoro mara fɛ ani Jelibugu bagan sugu min yɛrɛ bɛ Bamakɔ sigida fɔlɔ la ni ka laban zone industrielle o bagan sugu ma Bamakɔ sigida 2nan kɔnɔna na ni bagan sugu ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni datuguli baaraw o daminɛna ka ban min ye a sigida kofɔlenw ye o marakafow ani polisi ɲɛmaw
bagan mara o mara ɲɛma Bamako yan nɔ fo ka taa se ma kɛrɛnkɛrɛnnen subantilenw yɛrɛ ma a baara kɛko ɲuman kɔni kalifalen do olu de ma ni ka ɲɛfɔli kɛ u ye fɛnɛ k'u ka maaw kɔni wajibiya u ka ni sariya kura in kɔni ko ka o bato faba kɔnɔna na an ka dɔn ka fɔ ni hakilina min talen filɛ nin ye gouvernement fɛ a kɔni ma kɛ maa caman fɛla ye sabula a kuma cayalen bɛ kabini kunu bɔlɔlɔ siraw fɛ ani bɛda kɔnɔnaw la maa caman y'a yira ka fɔ ko nin bɛna kɛ sababu ye ka maa caman bali u dayirimɛ sɔrɔli la gouvernement ale kɔni y'a yira ko nin kɛkun ye yaasa ka se ka basigi kɔni nati jamana kɔnɔ ko n'a ma ɲa ko jatigɛwalikɛlaw kɔni kun ɲɛsilen do Bamakɔ ma wa ko nin yɔrɔ kofɔlen minnu filɛ nin ye n'o ye bagan sugu ye ko jatigɛwalikɛla ninnu bɛ se ka taa u kunba dogo a yɔrɔ kofɔlen ninnu na kosɛbɛ o waati kelen fɛnɛ na kunu minisiri min bɛ sirabakankoɲaw yɛrɛ kunna o fɛnɛ y'a borona bila bataki la ko bolimafɛn si kana jɔ bilen Bamakɔ goudron kɛrɛ n'a kɛrɛw la tuguni ka da lakana yɛrɛ koɲaw kama lɛri 48 o de dilen don ko maa si ka bolimafɛn jɔlen kana ye bilen goudron kɛrɛ n'a kɛrɛw la ko nɔ tɛ ɲangili b'a kɔ k'aw ladɔnniya ko ni fɛɛrɛ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔni bɛ ka taa jamana marabagaw fɛ yaasa ka lakana yɛrɛ kologiriya kosɛbɛ Bamakɔ n'a laminiw na Mariam Kuyate ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la tile kelen dɔrɔn ka kɔ mawuludu seli ɲɛnamayaliw ɲɛ kɔrɔlen na bɛ kɛ jamaba dalajɛw de ye Bamakɔ ani Mali yɛrɛ fan caman na ayiwa malidenw Modibo Dambele ye maliden dɔw ka hakilinaw n'u ka jaabiw ta ka kɛɲɛ ni mawuludu ɲɛnamayali kɛnɛw sigili ye ka da septembre kalo tile 7 san 2024 dankariliw kan min kɛra Bamakɔ an ka u ka kumakanw lamɛn Kada Tamura ni Bamakɔ kɛra jamana ɲɛmɔgɔ kɛra jamanadenw yɛrɛ o de mawuludu a bɛ se ka fete sɔgɔnɔna na san bɛɛ ma kan n'a ma ɲa ko jamana bɛ nin wagati kɔnɔna na n'o ye insécurité bɛɛ lajɛlen bɛ se ka to so ka mawuludu fete san caman bɛ na nin kɔfɛ donc ka essayer ka basigi kɛ fɔlɔ yanni ka hamina kɛ fete ko o hukumu kɔnɔna la e bɛ weleweleda jumɛn kɛ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye diinɛ ko ka gɛlɛn n'u u ma ɲɛ fete kɔ bari jamanadenw de bɛ bɔ ka taa ka t'u lajɛ ka fete jɛ u bolo n'a ma ɲa ko jamanadenw yɛrɛ tɛ sécurité la ka sababu kɛ fête ko ye ne bolo olu kan ka se ka jamanadenw la fara ɲɔgɔn kan k'u hakili sigi k'a yir'u la ko fête tɛ wajibi ye kuma bɛɛ a ka kɛ kɛnɛma fête bɛ se ka kɛ sokɔnɔna na ka aladeliw kɛ sokɔnɔ ka sɔrɔ i ma bɔ ka taga jamanaden bɛɛ bila danger la. bɛ mun de fɛnɛ fɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye. o de ye u ka se ka mesure ta cogo min na jamanadenw bɛ se ka to sokɔnɔ lakana na cogo min na u kana bɔ ka taa fête la ka yir'u la k'a fɔ fête min bɛ se ka kɛ hali bi ka sɔrɔ a ma kɛ jama fara ɲɔgɔn kan ye bari ni jama farala ɲɔgɔn kan juguw bɛ se ka don jama cɛla ka sɔrɔ mɔgɔ ma mɔgɔ dɔn ye. Mais ni mɔgɔ min fana y'a yira k'a fɔ ko e bɛ kan ka kuma min fɔ ko a bɛ dan kari u ka hakɛ la e bɛ jaabili jumɛn kɛ o ɲininkali sugu la. O de ye an ka sɔrɔsiw ka baara tɛ se ka ɲa tant que ni an population yɛrɛ ma fara ɲɔgɔn kan k'u dɛmɛ u ka baara la donc o dɛmɛni bɛ se ka kɛ min ye o de ye n'a fɔra an ka min to an k'o to n'a fɔra an ka min kan bari n'i y'a jateminɛ an kelen-kelenna fɛn fɛn bɛ jamana kɔnɔna na bi an bɛɛ lajɛlen den bɛ ou bien an somɔgɔ dɔ kɔni bɛ fanga la min tɛ sɔrɔsi ye o ye polisi ye a mana kɛ cogo cogo la donc walasa olu yɛrɛ min o ye jamana ko de ye k'u yɛrɛ ko ye bi. Ne tɔgɔ Abubakar Sisoko Eros ni sɛbɛnnikɛla ye n sigilen bɛ Baginda ni ko min y'an sɔrɔ ta ni ye ladilikan de ye n'an bɛ mawuludu wɛrɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ an bɛ ala deli o k'a sɔrɔ nin bɛɛ banna mais n'a ma ban dɛ an kana bɔ dɛ n'an bɔra kasara bɛ se ka sɔrɔ dɛ an ka a lajɛ sisan jama bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ la an k'an kɔlɔsi parce que banbagaci ninnu b'an kɔ dɛ mawuludu min bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ k'a fɔ k'an tɛ silamɛ ye o tɛ dɛ an ye silamɛ ye dɛ an kana jama barika bonya an kana jamajɛkulubaw kɛ jamajɛkulubaw a bɛ se ka na ni kasara ye n kan ka bɛɛ sɔn hakili la an minnu ye bi taa a lamɛn o mali ɲɛmɔgɔw wo diɲɛ bɛɛ parce que ni ko y'a sɔrɔ a bɛ fɔ ko an kun b'a dɔn an kun b'a kalama ni ladilikan bi k'a ɲɛsin bɛɛ ma. O hukumu kɔnɔna la e bɛ mun de fɔ diinɛ ɲɛmɔgɔw ye e bɛ mun de f'u ɲɛna. Mɔgɔ i bɛ se ka ala deli i sigiyɔrɔ la k'a sɔrɔ a ma kɛ jama lakuluba ye an ka to an ka so an kan ka dumuni minnu kɛ an kan ka saraka minnu bɔ an kan ka fɛn min kɛ an ko k'an sigiyɔrɔ la mais ka taa kɛ jama la an k'a dɔn ko juguw kun b'an kan dɛ ne kɔni bɛ min fɔ an kɔni pokotora ala ma foyi kɛ ɲinan ta la nka don wɛrɛw la n'an bɛ fɛn wɛrɛ kɛ ɲɔgɔnnajɛ ba in an ka dɔ bɔ a la n'o tɛ tiɲɛniba bɛ se ka kɛ dɛ ala k'a kisi o ma. O hukumu kɔnɔna la mun fana ye jamana ɲɛmɔgɔw ye i bɛ mun de fana weleweledakan jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin olu fana ma ani faso jama i bɛ mun de f'u ye. K'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye jama kun bɛ sin yɔrɔ o yɔrɔ la u ka disposition ta u ka mɔgɔw u ka yen dilan u yɛrɛ ka jama yɛrɛ ne yɛrɛ don dɛ n tɛ jamanatigi ye nka
bi an bɛ yɔrɔ min an mago tɛ jama lasigi la an bɛ ko k'o kɛ an k'a kɛ ni n'a ye an bɛ ko k'o kɛ an k'a kɛ ka a jateminɛ an kɛtɔ ka nin ko in kɛ est ce que jugu tɛna don an senkɔrɔ wa n'u b'i kunna dɔrɔn ko i b'a kɛ ni wagaya ye ne kɔni yɛrɛ bolo jama bɛ lajɛ yɔrɔ o yɔrɔ koba bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an k'a bɛɛ jɔ fɔlɔ. nin tɛmɛnen kɔfɛ ka da dansagokɛlaw ka dankarili jugubaw kan burkina ani mali dancɛduguw kan burkina kɛlɛɲɛbolila bayirika caaman de kɛlen bɛ k'u kunda mahu sigida kan ka taa sikaso mara la mɔgɔ dɔw minnu ma sɔn yɛrɛ kofɔ ma ye seereyaw kɛ a kan an ka u ka kumakanw lamɛn. an ka dugu tɔgɔ ko piriwe dugu kɔnɔ u bɛ mɔgɔ minɛ na u b'o bɔgɔra ka tila u bɛ jeli kɛra an b'o la e b'a minɛ k'o siri o tun sera mɔgɔ 50 ma ko taa n'o lɔgɔtigɛra o t'o bɔgɔ ɲɛnama ka sɔrɔ la o ye an ka tigi yɛrɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ ale yɛrɛ tɛ se ka foyi kɛ o y'ale jɛ fana ka siri ka taa n'a ye u taara n'a ye lɔgɔtigɛra k'a labila ko o y'a fɔ u ka mɔgɔ ye ko munna tora yɔrɔ dɔ ye ko yɔrɔ nin y'olu ta ye ko an ka faama bɛ an nɛgɛnna de ye ko an ko yɔrɔ nin y'olu ta ye ko olu bɛ jɛ n'a ye ko yanni dugu bɛ gɛn de olu ma kan ka kunu ka mɔgɔ sɔrɔ yen n'o kunu n'o nana mɔgɔ sɔrɔ yen kɔfɛ ko tiɲɛna ko lahara ko a bɛ kɛ lahara an fana girila sisan an nana dugu min na an bɛ mɔgɔ minɛ kilo 30 ta an y'a bɛɛ taama an ka bolimafɛn yɛrɛ bɛɛ dumuni balo bɛɛ fɛn foyi yɛrɛ ma to yen an bɛɛ n'a ye mali disi yɛrɛ ne yɛrɛ nana ne ye disi san ko ne y'a minɛ an ka dɔnbaga nɔfɛ an nana an sera mɛri kɔnɔ a ye ko a ye fana kan caman fɔ an ye an nana jigin olu fɛ kalifa fana ka gɛlɛn ko min ka gɛlɛn ale ma an ka to ka tɛmɛ ale kɔni ale ma jɛ n'o ye ko ale fana tɛ se ka ba kalifa ma an tun b'an nilo ɲini sɛnɛka yɔrɔ ko t'a la an tun b'an nilo ɲini na an mago bɛ min na jango an fana n'an sera ka fɔ sera an ka so nin o fana ka ɲi n'o tɛ kɔni nin cogo na an ka balo ko yɛrɛ an yɛrɛ nin cogo ne yɛrɛ jɔn dɔrɔn ne bɛ mɔgɔ 36 lo balo mɛ n'a fɔ den kelen yɛrɛ tɛ o tɛ cogo o ye ne yɛrɛ kelen ta ye o fana nin cogo fana o yɛrɛ ni cili kɛ nin cili sera ne ka kɔrɔ jan a tigi yɛrɛ taara sɛgɛn. Sina kɛra fo 14 heures tuma wala o tɛmɛna ka don ka don traverser ka peut-être ko bɛ taa san côté la parce que an bɛ privé voilà donc ne y'o caman dɔrɔn to sera moto bi naani dɔɔnin wa à peu près mɔgɔ 100 ɲɔgɔn ne donna ne taara privé wele k'a fɔ a ye ko a y'o tiɲɛ ko mɔgɔ n'o tɛmɛna caman ka don an fɛ ko n'o ma signalé ko tiɲɛna ko ne b'a dɔn ko nin tɛna na nɔgɔya voilà an y'an maire wele fana maire ko ale bɛ voilà an y'ale wele fana ka ɲɛfɔ a ye fana ne bɛ waati min o donna dugu kɔnɔ yan'a ka jɔn fɛ o y'a sɔrɔ o ye tiɲɛni kɛ dugu 2 dɔra banden na ni Sabolita voilà o ye mɔgɔ 12 faga banden na ka mɔgɔ 4 faga Sabolita ka don an fɛ wa an yɛrɛ m'a dɔn ko ale ko nin bɛ yen donc o donna an fɛ sisan o ye mɔgɔw minɛ o donna ka to ka mɔgɔw minɛ ka taa Lasaraba kan o ye mɔgɔ minnu minɛ ka Lasaraba kan a bɛ se mɔgɔ 40 dɔɔnin ma o nana an datugu an fɛ mɔgɔ 3 ye bon kɔnɔ donc an ka tɔ kelen dɔɔnin bɔ a bɛ boli ka bɔ donc a fɔ ale ka lɔ donc u bɛ bolo la ni ale ne n'ale ka dɔgɔnin an bolila ka bɔ donc o tora ale la o ko n'ale fo ka sen joge sen yɛrɛ tigɛra kunun dogo maa bɛ kile yɔrɔ bɛɛ bon mɔgɔ minnu lakɔnɔ o ma mɔgɔ faga wolo la o ye dɔw bɔgɔ ɲɛnama ka fɔ ko mun kama a ye mɔgɔ tɔgɔ di vérité ko na ne yɛrɛ dogora su na k'an ka tracteur ka jeli ɲɔw ta ka don tracteur kɔnɔ ka bɔ su na tracteur taara pɔsi fara kan donc an baw la an y'olu fara min nana donc an bolila ka tracteur nin to yen ani moto kelen 3 o taara n'ale bɛɛ ka moto 4 k'ale cɛ min ɲɔ dɔn o taara tracteur nin ka tracteur kura a ka filanan nin baara ten minɛn min t'a kɔnɔ ni a ɲɔ kaba bɔrɔ 20 dɔrɔn ani engrais bɔrɔ ani jama boîte ani ne ka fini yɛrɛ ne wari min na tun bɛ na fini kɔnɔ a bɛ 1000 dɔɔnin bɔ a bɛɛ ne ta dɔw bɛ dugu o kɔni tuma caman tɛ a y'ale mɛn mais musulman minnu bɛ yen n'a kɔni tɛ dɛmɛ min fɛ yɛrɛ jango pour que an ka se ka dogo ka taa an ka sigiyɔrɔ la. n'an bɔra nin na sisan an bɛ taa laginɛkaw fɛ yen nɔ kalaw bɛ ta san 2025 la ni laselikan ninnu kɛra Dr Morisanda Kuyate Laginɛ kɔkanko kotigi ka laseliw la nka Abdoulaye Oumousso n'ale FNDC n'o ye Front National pour la Défense de la Constitution Politique kulu ale ka o kumalatɛmɛla ye a yira k'a fɔ awa ko layidudilen ninnu tɛ sɔrɔdasiw fanga bɛ minnu bolo ka lahalaw ye awa Georges Atino ye a ka seereyaw ta an ka lamɛn. A ye kuma min fɔ la tuɲan tɛ a la kuma o la parce que an ye yɔrɔ min nɔ transition ka kan ka ban le 31 décembre 2024 comme la président Mamadi Doumbouya tɛ se élection organisée la a tɛna kɛ candidat di élection min nɔ a t'a fɛ ka élection organiser a ye fɛ ka élection min organiser ka élection min setɔ a kɛla k'a ye to pouvoir la a ye o élection kɔ sinon chronogramme de la transition min signé ni transition guinéenne ni CEDEAO cɛ
au chronogramme no a sɛbɛnni le ko transition bantɔ le 31 décembre 2024 a sɛbɛnni fana ni chronogramme o la ko référendum da o kɛtɔ fɔlɔ ka ban ka législative ka communal kɛ ka législative fɛ a la bantɔ présidentielle ma ni ka Mori Sanda la vidéo ma filɛ y'a yɛlɛ la k'a fɔ le ko élection men kɛtɔ 2024 ko daminatɔ le présidentielle ma c'est-à-dire élection o kɛtɔ le ka pouvoir di Mamadi Doumbouya ma donc an ye yɔrɔ min nɔ bi élection mi organisé to ka kɛ ko pouvoir tɛ to Mamadi Doumbouya bolo o élection tɛna kɛ organisé la transition min bolo élection sous mais organisé to transition min bolo o élection kɛtɔ le élection min kɛtɔ ka Mamadi Doumbouya la pouvoir la c'est-à-dire ka bɔ à la coup d'état là kana simulacre d'élection organisé quoi est au pouvoir là. Aiwa ni be an ka kunnafoni kun fɔlɔw kun cɛ a to an ka kunnafoni kɔnɔ an bɛ kɔsegin sisan ka na ka laseli tɔw kɛ aw ye a k'an bɛɛ sɔnni. K'i abonné VOA Bambara WhatsApp la wasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu i ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛ yɔrɔ la yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara i b'an ka chaîne ye a kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛn ne ko suivre i bɛ i tɛgɛ digi o kan o la fosi tɛ fɔ i kɔ i bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la Laginɛ ani Burkina Faso. Kan dɔ bɛ yen a bɛ wele wusula min na ko kɛlɛ banna hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. J'ai dissous l'Assemblée nationale. VOA Bambara ka WhatsApp kan farafinna ani diɲɛ kunnafoni fosi tɛna fɔ aw kɔ bilen. Ayiwa somɔgɔ don dɛ a ci limanaw fana ma. Ni an seginnen ka na an ka kɛnɛ kɔnɔna la ka bɔ studio 53 kɔnɔna la VOA soba la ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye an bɛ taa Urandakaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko Uranda jamana ye kulenzobana min kɛlen bɛ ka lamagaba kɛ nin waati in kɔnɔna la farafinna jamanaw kɔnɔna la boloci campagne daminɛ kabini septembre kalo tile 17 san 2024 waati la a yirala fɛnɛ k'a fɔ ko mɔgɔ 300 ɲɔgɔnna jatew minnu ne bana bɛ se ka u minɛ teliya la awa ko olu ye bolocijiw sɔrɔ ka ban ni kunnafoni ninnu laseliw kɛra Addis Asheber n'ale ye Africa CDC ka laseli tɔnden ye AFP kunnafoni cakɛda mɔgɔw ma sisan an bɛna Sanu Jɛnɛba ka laselikanw lamɛn bi a bɛ kuma an ye denw ka denɲɛni fitinin ninnu olu ka banaw an'u ka fariganw kan u ka bangeli tile fɔlɔw kɔnɔna la an k'a ka seereyaw lamɛn. Denyɛni sɔrɔni ye nisɔndiya belebele ye. Denbatigiya kɔni ka di mɛ a siɲɛna baba ninnu olu ye denbatigiya gɛlɛya. A jara Sanu fɛ kalo 9 tɔrɔkɔ ni jigi sɛgɛn kɔ o ka kan ni lafiɲɛ ye nka a da ka dɔgɔ muso minnu b'o sɔrɔ. Ni den wolo ka ban kɔni i ɲɛna sunɔgɔ dɔgɔyara i ka sunɔgɔ bɛɛ bɛ kɛ mɔriso muso foyi ti denbatigiya kɛ k'a fɔ k'ale bɛ se ka sunɔgɔ on dirait mɔgɔ tɔw bɛ sunɔgɔ cogo min na normalement bari denyani ti la sufɛ o denyani ka sufɛ kasi le ka ca ni den dɔ ma la sufɛ i bɛ se ka sunɔgɔ wa. Denyɛni tɛ sunɔgɔ sufɛ ni ye kuma ye min kɛra laada ye ka se kuntagajan ni kulebaci cɛ ma denbatigi caman b'a siɲana sen kan. An bi dɔdɔrɔso deni dɔra Bobo Julaso kɛrɛkɛrɛnyara peze bon kɔrɔ ɲɛ musow b'o ka su gɛlɛya lakari Fatu Konate bini kalo 2 den ye sumana ko atilla aw ɲɔgɔn bambu ka munumunu bona a ko bɛ kɛ ndo kelen no fa kɛ sufɛri fa caman ti sigi i y'a yin sigin yɛrɛ le a b'a daminɛ sufɛ 22h ɲɔgɔn ka taa se fo sɔgɔma 4h n'a sunɔgɔra dɔɔni n'i y'a la a bɛ wuli nka ni su kora fo ne yɛrɛ ja bɛɛ bɛ tigɛ ne tɛ fɛ su yɛrɛ ka ko i b'a ye tɔ bɛɛ la nɔ e b'i sen kan ni den ye mais mun tun b'a kɛ a fɛ o ko kɔnɔ dimi don. Tile 40 den bamuni a kɔra ɲɛkisɛ bilenni a n'a kuma cogo ra a bi lɔn ko Ajara Sanu bɛ sinɔgɔ dan yan. An ta ni yɛrɛ bi ten a bi kasi i nina bɛɛ bi bami i bi yuguyuguri la i bi bamuni na tuma dɔ la i b'a ɲu ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso la fulaw sɛbɛn o b'a fɔ ko ni tile da ni sera a bɛna nɔgɔya tuma dɔ la i miiriya yɛrɛ bi janya tuma dɔ la i bɛ sigi ka den fila ka kasara i n'a bolo yɛrɛ bɛ ko de ka kasi ni den ye.
Ni den bɛ ni laharara siga tara a kɔlɔlɔ bɛ sama wolobagaw ka kɛtaw kan nufu tinto ye denfa ye an ye min kunbɛn bɔdara en tout cas ni ma lafiya ka ɲɛ su fɛ ni wulila déjà i b'a ye ko i dusu tiɲɛni no ko ni i tɛ se ka ta ni ɲamalɔ ye tuguni fari yɛrɛ labilalen tɛ journée a bɛ jouer mɔgɔw ka journée kɔnɔ kan parce que i bɛna wuli i sɛgɛnni i dɔw kan ka wuli de ka taa baarakɛyɔrɔ par exemple ne filɛ ne ye école maître de ye pour que i kana na sunɔgɔ denmisɛnw kɔni y'a fɛ kɔni fo i ka lɔ i sen kan fo ka taa heure kɔnɔ ban i ma sunɔgɔ sɔrɔ su fɛ fanga lo sunɔgɔ bɛna i sɔrɔ den kura ka sufɛ ɲɛnɛgɛri banni o bi bɔ mun le la Biata Sanu ye maakɔrɔba ye a b'a ka hakilinata sama an fɛ tuma dɔ fana kasi den yɛrɛ lo bɛ yen mais wajibi fana den bɔra yɔrɔ min na nin ka na ani fɛn minnu fana tun bɛ tulon kɛ nin wajibi ni den nana fana n'olu bɛ na a fɛ n'olu nana a fɛ tuma o tuma fana a b'a bila kasi la a bɛ se ka kɛ kɔnɔdimi ye mais barayɛlɛma b'a bila kasi la parce que ale barayɛlɛma nugudenw de bɛ don mais i bɛ bama ma ni filakunama ninnu ka to k'o d'a ma. Sufɛ fɛnw muguri barakɔrɔ dimi muso caman ka faamuyata tara bɛn o le ma barayɛlɛma ani kɔnɔdimi an ye ɲinini kɛ o ra an ka furakɛlaw fɛ ni y'an setɔ ye sɛmade dora an kun bɛnna ka bɔ denmisɛnnin furakɛ dɔgɔtɔrɔ Herman Lakwande fɛ. Les coliques sont des maux de ventre. Ça n'a pas de lien avec le nombril. O kɔnɔdimi wajibi lo den ni kɛnɛbagatɔ bɛɛ lajɛlen fɛ a bɛ bɔ tuma dɔ nugu yɛlɛma na a bɛ daminɛ den lɔgɔkun 2 ka taa bila tuma dɔ fo kalo 3 ra kɔnɔ bɛ funu ale ni fana a bɛ to ka fiɲɛ bila kɔnɔdimi ani baradimi sira kelen tɛ den bi kasi caman na a bɛ kɛ wula fɛ ye a farila bɛ wuli a b'a bolo kuru ni dimi ni wulila ten a bɛ se ka taa lɛri 3 ra a janya o bɛ se ka taa semaine 3 ka taa bila fo kalo 3. Les coliques commencent vers 2-3 semaines et peuvent durer jusqu'à 3 mois, 4 mois, voire un peu plus. Dɔgɔtɔrɔcɛ ka fɔta ra fura kɛrɛkɛrɛnni tɛ sɔrɔla nin ɲɛna bari bana tɛ ale n'a y'a sɔrɔ a bɛ den n'a ba sɛgɛn kosɛbɛ nga fɛɛrɛ dɔw bɛ se ka bila sen kan ka lafiya don den kun. On peut masser avec tout ça le ventre et quand on sait bien le faire, cela apaise le bébé et fɛɛrɛ min bɛ se ka sɔrɔ y'a ka den ni lafiya dɔɔni o ye k'a kɔnɔbara maa salo dɔɔni ni a bɛ fɔɲɔ bila a bɛ se fana ka sɛnsɛnɛ ka la a kɔnɔbara kan ka to k'a bere ka dɔnkiliw la ye ou bien a bɛ yɔrɔ min na ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ den ni kɔnɔdimi fila jɔnjɔn taara wa a bɛ ban a yɛrɛ ma. Minnu bɛ fura kunaman ale ni yiri furaw di den ma ni koɲara weleni kan lasera o ma o ka kɔrɔsiri kɛ ni yɔrɔ ra min bɛ se ka bana gwɛlɛw lase denw ma dɔgɔtɔrɔcɛ ka kuma laban na ni fura kan ka di den ma kɔnɔdimi sira fɛ fɔ ka kɛ ni dɔgɔtɔrɔcɛ ye min sɛbɛ Ndiaye Sanu Bobo Dulaso VOA Bambara tɔgɔra. Ni bɛna la na sisan dɔnko ni seko kɛnɛ kan la diva di Wasulu Umu Sangare a ka taama dɔ sen fɛ yan a tɛmɛna an fɛ VOA la yan nɔ an ye ɲininkaliw sɛmɛ a la a y'an jaabi a ɲininkali ninnu a kumana kosɛbɛ a ye welekanw bila kosɛbɛ fɛn min ye bɛn o sabatiliw ye malidenw ni ɲɔgɔn cɛla la an ka baro in lamɛn. An bɛ se ka kuma i ka mun de bolodalen don aw bolo artistes quoi de manière générale aw ka se ka aw jeniyɔrɔ fin yaasa kɛlɛ nin bɛ se ka ban cogoya min na yala aw y'o siraw bɔ wa. Artistes bɛ baara la mɛnna ni kɛlɛ wulila tan anw bɛ se baara min na o ye ka les cœurs adoucir les cœurs c'est-à-dire ka dusukun bɛɛ essayer ka bɛɛ lamagaya ni dɔnkili ye ni kumakan duman ni ani bɛn fɔli ye ani ɲɔgɔn cɛ anw tɛ sɛgɛn o la an b'o la de an tɛ sɛgɛn o la parce que n'an y'an ka jamana in tiɲɛ an bɛ tɔw ta ɲuman ye wa an tɛ se ka k'o yɔrɔ jamana den dɔ ye abada ni maliyɛn bɛɛ y'o faamu bɛɛ ka kan k'a dɔn ko rôle bɛ bɛɛ bolo Mali in dilanni na i bɛ se k'i ka maliden kelen kelen bɛɛ kan ka rôle dɔ kɛ jamana in bɛ ɲa cogo min a ma fɔ ko bɛɛ ka taa politique la ne yɛrɛ min filɛ ne tɛ politique kɛ ne tɛ politique fɛ parce que pour moi politique tiɲɛ tɛ quoi donc o ye mɔgɔ bɛɛ n'i kɛcogo ye mais n ka malidenya n bɛ se ka rôle fɛn fɛn kɛ min bɛ n ka jamana in bɛ taa ɲɛ sira o sira kan Umu Sangare pɛrɛlen don ka taa o sira kan wa ni ɲɔgɔn miliyɔn 1
an bɛ combat la an bɛ combat la fɛn min ka di Mali ye o de ka d'an ye min bɛ Mali bɔ nɔgɔ la an pɛrɛlen don o kama su ani tile n'o ye ka dɔnkili créer ka tila ka bɛn fɔ maliyɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an k'a dɔn k'anw de ye fa ni ba ye an tɛ taa ka ɲɔgɔn to hali n'a ye fɛn fɛn an tɛ se ka taa ɲɔgɔn maliyɛn i tɛna kɛ ivoirien ye f'i ka sa maliyɛn i tɛ kɛ diɲɛ wɛrɛ mɔgɔ si i tɛ kɛ français i tɛ kɛ américain ye an kɔni bɛ na yan mais yirikuru mana mɛn ji la cogo cogo a tɛ kɛ banba ye an ka ɲɔgɔn minɛ k'an ka jamana in dilan anw de ta don ni bɛɛ ko ko min kɛra an na k'i t'o bila ne yɛrɛ premier de tun bɛ Mali bila min kɛra ne la Mali la ni bɛɛ ko ko min kɛra i la ko i t'i ta bila ne tun bɛ Mali haram parce que humiliation min dara ne ka Mali la donc ne y'o ye k'a bila ka yafa bɛɛ ma ne b'a fɛ maliyɛn den bɛɛ dɔ kɛra bɛɛ la fɛn fɛn kɛra i la jamana kɔnɔ yafa an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka taga ni ɲɔgɔn ye an ka ŋaniyaw kɛ kelen ye an ka yafa yɛrɛ de Mali yɛrɛ de kosɔn maliyɛn den bɛɛ ka yafa Mali yɛrɛ de kosɔn e ma ye Chine koko tɛ pɛrɛn ayi i tɛ koko pɛrɛn ne ye Chine dɛ a finna k'a jɛ ka bɛɛ dabari banna don cogo tɛ Chine ne b'a fɛ an ka kɛ ten de mɔgɔ se kana se ka don an cɛ i bɛ mun de fɔ musow ye Mali la i bɛ mun de fɔ diɲɛ musow ye i bɛ mun de fɔ i ka fanw ye musow ne baw anw ka rôle ba bɛ jamana ni wulili la ni bɛɛ kumana i den fɛ k'i den na sigi so kɔnɔ maliyɛn den b'a masa kumakan mɛn ni bɛɛ y'i den na don so kɔnɔ k'a la sigi k'a fɔ jamana bɛ niveau min na jamana mago bɛ aw de la aw ye siniɲɛsigi ye aw bɛ fɛn fɛn na an ka ko bɛ bila bɛɛ ka wuli an ka ɲɛsin Mali ma an ko k'an ka base ban anw musow an bɛɛ ka kuma an wolodenw fɛ anw ka rôle ba de bɛ bɛn na awɔ Mali musow aw ka rôle ba de bɛ bɛn na bɛɛ ka kuma i den fɛ so kɔnɔ bɛɛ k'a f'i den ye ko ni e kelen tɛ jamana in tɛ taa ɲɛ donc ni den bɛɛ kelen kelen y'o bila a kunna ni ne tɛ Mali tɛ taa ɲɛ ni ne tɛ Mali tɛ bɔ nɔgɔ la an b'an fara ɲɔgɔn kan an bɛ fosi ni Ala ka diɲɛ ye e n dalen bɛ Mali musow la kosɛbɛ n dalen b'u la n bɛ compter u kan parce que u ye sɛgɛn min kɛ foyi tɛna an ka sɛgɛn nin ban n'an ka jamana ma bɔ nɔgɔ la. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum. Ni bɛ nasigi kɛ an ka bi kunnafoniw na k'an ka dɔ fana kunnafoni kuncɛ awa k'a fɔ an ɲɛna a bɛ jɛmukan in sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraw fɛ nin tun ye Malikura jɛmukan ye ka bɔ VOA suba kɔnɔna la Kayatu Tarawele fɛ a k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ. an balimaw aw ni yantuma AES jamanaw b'a jira ko passeport biométrique kura daminɛna n'a kun ye ka taamasɛmɛ bɛn ɲɔgɔn ma u ka maraw la u bɔlen ko CEDEAO la ni laseli nin kɛra dɔn kelen ka kɔn Sahel jamanaw ka jɛkulu sigili san fɔlɔ ɲɛ septembre kalo o tile 16nan san 2023 mun de kɛra a jɛkulu nin fɛ kabini a waati waleya juman kɛra san kelen a dabɔlen kɔfɛ aw hakilina ye jumɛn ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka septembre kalo o tile 20 san 2024 babu la a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ kɛnɛ kan ayiwa n balimaw ni jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnnen a kana fɔ aw kɔ dɛ